An ce bakin da. Nba sabali, hakɛ to, sabali, i t'i hakili to i yɛrɛ la. Ne ye mun kɛ? Ne ma foyi kɛ o. Wulu fɔrɔ ɲɛda la, k'e ma foyi kɛ. Wa tiɲɛnikɛla ye o ye, a tɛ foyi kɛ. I bɛ ɲini ka tila n ka sɛmisɛnninw bɛɛ la. Ne? O tɛ ne ye. Ayi, ne kɔni tɛ. Ne, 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 ayi, ne, ne tɛ. Sabali. A dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ta bɛ dun ten. Ne Sunjɛ ta tɛ dun dɛ. N'i y'a dun, i b'a bɔ hali maa t'a f'i ye. E n'i fa tɛ foyi la ka balo wali sɛw kan. Fɛn bɛɛ ni. Ee, tɛmɛ ka bɔ yen. Ne kɔni, ne kɔni bɛ n ka sɛ fɛ. Ee, kuma caman man di n ye. Bila n ɲɛ, an ka taa. N ka taa f'i fa ye, fa ka n ka sɛw sara. Kuma caman man di n ye. Ne fa kɔni t'a sara. Mɔgɔ. I na mɔgɔ den na fana. Bila an ka taa. I bila yan ka taa. Dangaden bilalen. Bila ɲɛ sa, an ka taa. Ɛɛ, Cɛbilen, kuma i denkɛ fɛ. A dun kɛra cogo di? Ba, ne ma foyi kɛ. A ye n ye bɔlɔn kɔnɔ dɔrɔn ka baga a ma. E ti fɛn kɛ koyi. San kalo 12 e tɛ fosi kɛ. Maaw de bɛ fɛn kɛ e la. A ye n ka sɛw de sonya. Tiɲɛ tɛ. A bɛɛ ni ka tila n ka sɛmisɛnninw bɛɛ la kelen kelen. I nɛ minɛ. N tɛ ni kumatɔ mɛn yan dɛ. Wa ne b'a dɔn n'i ye fɛn o fɛn ye baladen la, siga t'a la fiyewu, a y'a mɛn, a y'a ye balaba la. Kosɛbɛ. Suncɛ, i ka kuma bɛ ka jɛngɛ dɛ. Ɛɛ. Ɛ, kuma ne ka kɔrɔfɔ ye minɛn wɛrɛ de ye ko bɛ jɛngɛ wa? E bɛ fɛ n k'a f'i ye cogo di? N'i y'a ye nin bɛ ko o ko la, a y'a ye e de la. A ye mun kɛ? Ɛɛ, a ye mun kɛ? E bɛ sɔn k'a fɔ k'e t'i den ka sonyɛli ko kalama wa? Ci wɛrɛ b'a la, a bɛ taa sɛmisɛnninw sonya, ne de b'a nafolo dun ɲɔgɔn fɛ yan. Han? Min ka di n ye, n bɛ min nɔfɛ, n'aw tɛ fɛ dugu in ka wuli fiyewu, a ye n ka sɛ sara. O de b'an bɛɛ lajɛlen kisi bi. A ye n ka sɛ sara. Kuma caman man di n ye, kɛlɛ man di n ye. N'aw yɛrɛ mago tɛ balawu la, ayiwa, a ye n ka sɛ sara dɛ. Ɛɛ, Suncɛ, ne bolo e kunkolo kɔrɔbayara ni ma sa dɛ. Ɛ, ne ni e kɛ sɛ suɲɛ. Suncɛ, nin ye denmisɛnnin de ye. Ko denmisɛnnin wa? Kamalenkɔrɔ n'a kaya, ko denmisɛnnin. Ba, a tɛ ka nɛni de yan. Ee, n'i k'i da minɛ ka bɔ an da la, fa de b'e la. Ɛɛ, Suncɛ, an ka kuma maakɔrɔbaya la. N'o tɛ dusu min y'e la nin ye, nin tɛ maakɔrɔba kuma ye dɛ. I kunkolo kɔrɔbayara nin kuma sugu ma. A kɛra cogo di? E bɛ fɛ ne ka mun de kɛ? N bɛ fɛ n ka fɛn ka sara dɔrɔn. N ka sɛ ka sara dɔrɔn, kuma caman de man di n ye. A y'i ka sɛden joli ta? 5. O tɛ baasi ye. I ka sɛ wari bɛ d'i ma. N'o kɛra, an bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn la pewu. O de b'an bɛɛ nafa. Taa, n bɛ tila k'i sɔrɔ i fɛ yen. Ne ye mun malankoloya ye? Batarama ninnu. Ni cɛkɔrɔba kuntannin n'a denkɛ tɛ foyi. I sigi. N bɛ kangari kelen ta i ye bi. Sabali. Naamu ba. N bɛ min f'i ye k'a gɛlɛya. Halisa, si i yɛrɛ la. Suncɛ ye ka kuma min fɔ nin ye, ne m'a fɔ tiɲɛ don dɛ, nka n'i y'a sɛgɛsɛgɛ, i bɛ taa sɔrɔ i nɔ bɛ kow la. I tɛ denmisɛnnin ye bilen o. Ne lajɛ, ne ye n sen da n faw sen da nɔ de la. I ma deli kɛ ne sonyɛni ko mɛn. Jogo foyi, kolon foyi tɛ dugu in na ko maa b'a fɔ ma. N'i ye ko o ko ye ka fɔ ne ma bi, a bɛɛ bɛ sɔrɔ e de nɔfɛ. Denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ, mɔgɔ de b'i yɛrɛ tiɲɛ. I hakili to i yɛrɛ la. N'o tɛ, i kɛ maakɔrɔbaya, a bɛ tiɲɛ i bolo. Ko bɛɛ bɛ daminɛ denmisɛnninya de la. Denmisɛnninya kɔnɔna na, ko o ko ka di i ye, i b'a lajɛ fɔlɔ de, a kɔfɛ a bɛna mun de kɛ e la. Denmisɛnninya kɔnɔ, ko o ko ka di i ye, i b'a lajɛ, i bɛ taa sɔrɔ o man ɲi i ma. Denmisɛnnin, i kan k'i ɲɛ jɔ i mansaw de la. U ma sɔn min ma, e man kan tɛ ka sɔn o ma fiyewu. N'i y'o kɛ, maa si tɛ se ne ma yan ko a bɛna kankari da ne ye. I tulo bɛ n ka kɔrɔfɔ la? N y'a mɛn ba. Nka su in na i bɛna an bɛ taa sɛ sogo dɔ dun. Sɛ n ye sɛ dɔ faga bi a bɛ tila ka na. An ce ayiwa an ka taa an ka taa. Ne sara bi koyi. Mun bɛ yen? Dugu nafigi. A b'a ka nafigiya masɔrɔ. An ka taa sa. A bɛ taa fɔ ne fa ɲɛna. K'a fɔ e fa ɲɛna. N ɲɛ t'a la a bɛ ka n lajɛ. Ne sara bi koyi. An ka taa. Nin to yen. Bɛɛ bɛ nin dɔn, mɔgɔ tɛ da nin ka kuma na bilen. Kɔni baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Dɔgɔnɔ An bara. Kɔni baasi tɛ yen? Zan. An ka sigi. Ayi, sigili tɛ ɲa nin na sa Zan. Ayi, ayi, ayi. A dun kɛra cogo di? An ma kɛ cogo la koyi Zan. E yɛrɛ de y'a kɛ cogo la. N'i y'a fɔ ne ye dugu in na yan, a ka haramuya ko nin ɲɔgɔnna danbe tiɲɛ ko k'a bɛ sɔrɔ e Zan ka du kɔnɔ, a ka haramu, ne b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ. Cɛ fɔlɔ, o y'a jumɛn ye? O y'a jumɛn ye wa? Kuma kɛ n ka faamuya kɛ, mun kɛra? E nin ye dusukasi da ye diɲɛ kɔnɔ koyi. O mun ye? N'a fɔra dugu maa sɛbɛ bɛɛ lajɛlen balen don ko min ma, an ka dugu maa sɛbɛ ko bɛ min bɛ tɛmɛ e kan. Cɛ fɔlɔ. Fɛn bɛ min faamuya. E kana pressé ne ma bayi. N k'an ka dugu maa sɛbɛ ko de tɛ yen min bɛ tɛmɛ e Zan kan, nka n'a fɔra bi ne ɲɛ ye min ye, a ka haramuya, Zan nin kelen nin kelen. Ɔ, k'i k'a fɔ kɛ, n tulo b'i la, a fɔ. Dɔ wɛrɛ tɛ koyi Zan, dɔ wɛrɛ tɛ koyi. I denmuso. I denmuso. N'a ni dugu zonkuntigi de ye ɲɔgɔn fɛ bi. I ko mun? Cɛ nin tɛ jugunin kɛ. Cɛbilen denkɛnin ya? Cɛbilen denkɛnin yɛrɛ de ko don, min ka baara ye maaw ka sɛw ni misiw sonyani ye tan. Ne y'i denmuso de n'a ye ɲɔgɔn fɛ bi, wa n y'u ye cogo min na, a ka haramuya. Ne bɛ yɔrɔ min sisan, fo n sen fila bɛ yɛrɛ yɛrɛ n kɔnɔ. A ka haramu. N'i tɛmɛna Binaja ka nakɔ kan, o nakɔ in kɔfɛ, tufurufurun dɔ tɛ yen. Ala kuma ma nɔgɔ, lajila. Ne ɲɛ k'u ye, o yɔrɔ bɛɛ u y'u walaka ka bɔ ɲɔgɔn na. N k'a k'a bila, n ko nin ye zanden de ye. Ni ne ma n'o fɛn ɲɛna, ne b'o fɔ jɔn na? N tɛmɛtɔ de don k'o f'i ɲɛna. Ne ma ko kunda kɛ. Ne kɔni y'u ɲɛ ye cogo min na, ne tɛ se ka fɛn fɔ o la dɛ. Nka n y'u ɲɛ ye cogo min na, tiɲɛ na siga nana n yɛrɛ la, ko kuma ma nɔgɔ. Kuma ma nɔgɔ, ne bɛ siran jahanama ɲɛ dɛ. N t'o kɔni yɔrɔ kalama, nka n'i ma sabali, i ka du citɔ don, a ka haramu. N nana k'o yɔrɔ de f'i ɲɛna, ne t'a to don. Ni m'i jija, a ka haramuya, i bɛ dugu in kɛ tonbo ye dɛ. Sabali dɛ, sabali dɛ Zan, sabali dɛ. Aya, hakili ɲuman ba. Ne denmuso ni cɛbilen denkɛ fo ka diɲɛ wuli. Zonkuntigi, hali ni ne ka sɛ bɔ yan, a tɛ to yen. Ne ko na n k'i ɲininka de, yalima o e bɛ ɲinɛ ni sabali ka kanuko kalama wa? Awɔ, ne b'a kalama. I b'a dɔn kɛ, ne sigalenba de bɛ ninnu mɔgɔ fila la. Ne sigalen bɛ ninnu na, ne dalen tɛ ninnu na koyi. Nka o yalima e b'a kalama n'o y'a sɔrɔ ko tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ wa? A kɔni tun ye kuma dɔ fɔ ne ɲɛna dɛ. Galo? I ko mun? O mun kuma ye? Nimuso an tɛ wa an bara ne bɛ yan ne tulo b'aw ka kuma fɔta in bɛɛ la. Aw bɛ kuma min na aw kan tɛ zan denmusonin ma wa? Zan denmusonin ko tɛ wa? Aw bɛ kuma min na dɛ, i ye ɲininkali min kɛ kana siga a la dɛ, kana siga a la hali fitinin. Ne yɛrɛ de ɲɛ y'u ye, nka n bɛ min fɔ a ɲɛna, i yɛrɛ kɔni i ye sunkuru ɲuman ye, i bɛ Ala kale ko sigi don. N bɛ min fɔ a ɲɛna, a kana taa zan denmusonin fɛ dɛ, maa ɲɛnama tɛ bi, maa ɲɛnama tɛ sini. Ka tila ka a fɔ aw ye k'a jabajɛ ko tɛmɛ n'u cɛ. Ee a y'a habaw, ne b'o nkalon tigɛ yan. E dar'o la. Bɛɛ tɛ nin dɔn, nin ye dugu nansigi de ye. An ka taa an ci fɛ cɛ, fosi t'a la. An ka taa. A yɛrɛ tun bɛ ka min f'e ye dun. Ne dabali ma ban. I sen na teliya. Ne ka jateminɛ bolenba de bɛ e ɲinɛ kan, wa ko kumasiriba de bɛ ne na n'a fɔra k'an ka tiɲɛ fɔ. O dun ye mun ye? E bɛ fɛ k'a dɔn o ye min ye wa? Ɲinɛ, ne ko k'i ka ko kumasiri bɛ n na, n m'a fɔ ka taa sira jugu kan. Ne ko n ka jateminɛw bolilen b'i kan tile fila in na, n m'a fɔ ka da kɔrɔ jugu kan. Sabula nin wagati laban in na, e ni sabali aw bɛ ɲɔgɔn kɔ cu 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 cu. N y'a faamuya k'a fɔ i ka sabali ko tɛ hali kulonkɛ ye tile fila in na. E ni sabali de bɛ yɛlɛn ka jigin la ɲɔgɔn kɔ su ani tile. Aw bɛ ɲɔgɔn kɔ i b'a fɔ ko den n'a mansa. Aw fila de bɛ ɲɔgɔn kɔ i n'a fɔ ko saga n'a juru. Ɲinɛ. Aa, nin ko in tɛ ka ne kunkolo minɛ dɛ. Ɲagalen. O tɛ diyagoya ya? Ii. Cogo di tan? Ee, mɔgɔ min y'i kanu, a b'i diyaɲɛ ko bɛɛ k'i ye. A b'i sagona ko bɛɛ k'i ye. Ni ne ko fɛn fɛn, hali n'a se tɛ sabali ye, a b'a kɛ ne ye. O ɲuman ye min ye, mɔgɔ o mɔgɔ y'i kanu, i kan k'i ka kanu bonya ka tɛmɛ o tigi ta de kan. Sinon dɔ wɛrɛ foyi tɛ. N baden, kanu kɔni o ye diyagoya ye o. N'i ye maa hakilima ye, i bɛ kanu kɛ, i yɛrɛ seko tɛ o la koyi. Nka hakilina mun bɛ e de la? O tɛ hakilina ɲuman ye dɛ. O tɛ hakilina ɲuman ye. Sabula e bɛ ka nin fɔ cogo min na, mɔgɔ min y'i kanu, k'i sago bɛɛ k'i ye, e mana fɔ fɛn fɛn a b'o di i ma, k'i diyaɲɛ ko ni goɲɛ ko bɛɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Ne kɔni hakilina la, n'o ye dilan ɲini i fɛ don min, i tɛ se ka ban dɛ, wa bancogo yɛrɛ fɛnɛ t'i la. A tɛ sɔn o ma koyi, sabali t'o mɔgɔ ye. Ɲinɛ, ne ye hakilina ye koyi, wa ne y'i hakilina in faamu kosɛbɛ. Ɲinɛ, ni mɔgɔ nin ma tiɲɛ f'i ye, n'a ma se ka kuma min f'i ye tiɲɛ sira kan, i bɛ t'i kunna wari bɔ. I sɛgɛnna ka wari mun ɲini, i sɛgɛn ani wɔsi la, i bɛ t'o di i jugu de ma walasa a bɛ se ka na tiɲɛ f'i ye. Jɔn minɛ. Kuma dɔ yɛrɛ tun bɛ ne kɔnɔ ka f'e ye o. Kuma dɔ? Tile 2 in na ne bɛ ka ko dɔ lakɔlɔsi. Ɲinɛ ni Sabali ka ko la. Kuma bɛɛ ne b'u ye taa ni ka segin na. N'u bɛ taa yan fɛ, u bɛ taa yan fɛ, u bɛ taa yan fɛ, u bɛ taa yan fɛ. Ne ko, e ye mun faamuya ninnu ka nin ko in na dɛ? Ah, ne kɔni y'a mɛn k'u bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ. K'u bɛ ɲɔgɔn fɛ. Sabali kɔni tɛna fɔ k'a bɛna bɛnbaliya sigi nin dugu in na tuguni. Nka n'a tolila, a kasa bɛ bɔ. U k'u taw bɛɛ kɛ. N ɲɛ b'a bɛɛ la. Nka n tɛ kuma. Ni n dimina don o don, n bɛna bɔ ninnu ni san cɛ. A bɛ sɔn ka gɛlɛya o ma dɛ. Baasi tɛ. N y'i ka kɔrɔfɔ faamu. Ɲinɛ, ne y'i dɔ de ye. Fo ka diɲɛ wuli, ne tɛ se k'i bila sira jugu kan. Sira min bɛ na ni e maloli ye, Ɲinɛ, ne tɛ e bila o kan fiyewu. Nka f'i k'a dɔn ko muso i ka hɔrɔnya, i ka danbe ani i ka kunkɔrɔta, a tɛ fɛn 2 la, a tɛ fɛn 3 la. A fɔlɔ fɔlɔ, o y'i ka tagafe bolo ye. Ɲinɛ, se i ka tagafe bolo la. Sabula, muso n'i y'i ka tagafe bolo labila kɛnɛma ka sɔrɔ i ma don i cɛlaso la fɔlɔ, i man'o kɛ ka don cɛ o cɛ ka so, n'o y'a dɔn k'ale fɔlɔ de ma se i ma, ale ma k'i ka cɛ fɔlɔ ye min y'i npogotigiya ta, Ɲinɛ, danaya tɛ n'o ko la dɛ. Abadan, danaya fosi tɛ o la. Wa n'i dun y'a to Sabali k'a ka kumakan cɛninw f'i ye ka n'a nɛn don i kɔrɔ, Ɲinɛ, o ka kɛ sababu ye e k'i ka tagafe bolo labila a ye kɛnɛma yan ka sɔrɔ i ma don a ka furu la. N bɛ min f'i ye teriya la, Ɲinɛ, o y'o danaya bannen de ye pewu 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 pewu. O bannen ye pewu. E bɛna lagosi de sɔrɔ sa. O kumasulu, o bɛ se e faw ma, i baw, aw ka du bonda bɛɛ b'o kumasulu kɛ. Ala ka n'o kɛ. F'i k'a dɔn k'a fɔ a kumasulu n'a lagosi fɔlɔ, o ye mɔgɔ min ta ye fɔlɔ, o ye e Ɲinɛ ye. Tɔw bɛɛ bɛ e de kɔfɛ. A bɛ n'i kɛ ɲuguntɔfɛn ye. I bɛna kɛ tɛgɛdenkɔni tamaseere. Aw ka du bɛɛ bɛna kɛ tɛgɛdenkɔni tamaseere. N'i fa bɛ tɛmɛ, a bɛ fɔ, ah, npogotigi mun furula, a ma sɔrɔ so. A fa tɛ, a ba tɛ, a dɔgɔ tɛ nin, a kɔrɔ tɛ nin. Aw ka du bɛɛ bɛ kumasulu Ayisa, sɔrɔ. ɲɛ la, fa sa furu la sa. Namɛ, namɛ, a to n ka kuma. A to n ka kuma. Ni ne m'a ɲɛfɔ e ye, i b'a faamuya cogo min na. Ne y'e ka kuma ta ka bolo, a faamu. Ɲagalen, ne tɛna sɔn o ma yɛrɛ. Hali ni Sabali y'o fɔ, ne tɛna o kɛ. Hali ni Sabali y'o fɔ, e tɛna o kɛ. Ka da mun kan? Ne ka hakilina ani ne ka jateminɛ na ani n ka faamuya la, Sabali bɛ e diyaɲɛ ko minnu kɛli mun kɛ e ye, o de kama e m'a fɔ ko Sabali tɛ sɔn o ma. Ko hali n'a y'a fɔ k'e tɛna sɔn wa? Wa ɲɛlɛ, ne de b'a f'i ye, mɔgɔ sugu min bɛ nin kɛ, i kan k'i kɔlɔsi kosɛbɛ o tigilamɔgɔ de la. Sabula mɔgɔ yɛrɛmɔgɔ de bɛ fɛrɛ i ma. Ni mɔgɔ bɛ fɛ ka fɛrɛ i ma kɛ, a bɛ gɛrɛ i la de. N'a gɛrɛl'i la, a b'i k'a dɔ ye, k'i diinɛ ɲini k'a sɔrɔ, k'i hakilina ɲini k'a sɔrɔ. N'a y'o sɔrɔ ka ban dɔrɔn, fɛn o fɛn y'a diya, a bɛ se k'o k'i la. Ne y'i ka kuma faamuya. N'Ala sɔnna ma, a bɛ k'i ta ye. I tɛna jiginna foyi de sɔrɔ ne na Sabali ka ko la. Wa i y'a fɔ cogoya min na, n b'a k'i ta ye. Sabali ɲɛ tɛ da hali ne woro kan. Kuma tɛ k'a ka tɛmɛ ni ne ye sani ne ka furu don cɛ. I hakili sigi o la, i y'a mɛn? I tɛ ne ka taa n bila. O ye Komi maa yɛrɛ kun ye n jigisigi ci. kuma ye. O ye hakilisigi kuma ye. Nka n bɛ min f'i ye, mɔgɔ o mɔgɔ, a kɛra Sabali ye o, a A kɛra mɔgɔ wɛrɛ ye o, n'a kɔni y'i sɔrɔ ka kulonkɛ i la kɛnɛma, hali n'a y'i furu k'i ladon a ka so, a tɛ se ka danaya da i kan bilen. Sabu a b'a bila a kunna de, ale y'i nɛgɛ k'i sɔrɔ kɛnɛma cogo min na, cɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'e nɛgɛ k'e sɔrɔ kɛnɛma o cogoya kelen de la. Nka n'i ko ko i b'a kɛ n ta ye, k'i bɛ ka baara kɛ ni n ta ye, ne ta kun ye ladilikan ye. Ni n ye min fɔ n'a digir'i la, i bɛ yafa ne ma. I ni ce i ka hakilina ɲumanw na. Anola. Eh, ma. N den, kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ. Dugu kɔnɔna? O bɛɛ ka kɛnɛ. Nse. Ba dun? A bɔra. I fa bɔra. Eh, ma. Ne kamana gannen don sa dɛ. Sabula n bɛ ka fɛn kelen dɔ de kɔlɔsi n yɛrɛ la sisan. Ne kɛlen bɛ ɲugutɔfɛn ye adamadenw ɲɛkɔrɔ. Ɲugutɔfɛn fɛnɛ cogo di tan? Sabula ne bɔra, mɔgɔ si de tɛ ka sɔn ne ka gɛrɛ a la. Ne kɔni b'a dɔn fɛn fɛn bɛ ba ni Sunjɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Sabula o don o Sunjɛ bɔra yan nɔ ka na mankanba de ci ba la. Ko sabula ko ne y'a ka suɲɛ suɲɛ. K'a sɔrɔ ne yɛrɛ nɔ tɛ ko in na yɛrɛ. N y'a faamuya. N den, n'i kɛra den cɛnin ye dunuya kɔnɔ, kuma bɛɛ bɛ f'i ma, fɛn bɛɛ bɛ f'i ɲɛna. Nka i kan'o si jate. I kuntilenna ye mun ye ani i yɛrɛ dusukun bɛ mun f'i ye, i ka to o de kɔ. Ni nkalon dar'i la, nkalon min ni tiɲɛ bɔlen don, i tɛ se ka lajɛya dɛ. I y'a faamuya? N y'i ka kuma mɛn. Kana ɲina, n'a dar'i la, o man jugu dɛ, f'a ka k'i sɔn ye. Nkalon mana mɛn cogo o cogo, don dɔ la tiɲɛ b'a sɔrɔ sira la. Ne kɔni b'a dɔn ne nɔ tɛ ko in na, nka ne bɛ min kɛ sisan, ne b'o dɔn. Ayiwa, n ka duwawu b'i ye. Ɲagalen. Ii, i ko in de, e bila ka b'i bolo de. Ne mun ko suguya ye tantɔ? Ɲagalen, kana ta i dusu fɛ sa. E t'a dɔn k'a fɔ ko ne ye terimuso cɛ de ye. Ne terimuso cɛ? Kosɛbɛ kɛ. O daminɛna kuma jumɛn? Jɔn y'o woro dun yan? Heyi, i ka ko kun tɛmɛ ka bɔ ne kan dɛ. I bɛ ka n faamuya wa? I yɛrɛ bonya wa i k'i yɛrɛ bila mɔgɔba jɔyɔrɔ la. I bɛ ka n faamuya wa? I ye n faamuya? N ye kuma min f'i ye, n lamɛn ka ɲa. I tulo ɲɛgɛlen jɔ i ka n lamɛn. N tɛ segin a kuma ɲɔgɔn kan siɲɛ 2 tuguni. I ye n faamuya wa? Nin ka k'a siɲɛ fɔlɔ ye, a n'a siɲɛ laban. I bɔra ka manamana ko wale mun ta ka ne sɛgɛrɛ, a ka k'a dan ye dɛ. I k'i ka fali tɛmɛ ne ka wotoro la. A sirifɛn tɛ han? Ta tiɲɛbagatɔ, mɔgɔ lahara jugu. Ayiwa, e y'i ta kɛ, a tɔ tora ne ta ye. Ne y'a mɛn ko ɲagali bɛ ka taa dugu la, walima aw jɔn y'o mɛn? Ne y'a ŋunuŋunukan mɛn k'u kun y'a di cɛ dɔ ma. Wa k'a bannen de don cɛ in na. Wa n dalen b'a la k'u bɛ k'a nɛgɛn ka taa di o cɛ in de ma. Ɲinɛ, i bɛ ka kɔrɔfɔ min fɔ, i dalen b'a la ko tiɲɛ don wa? Tiɲɛ don kɛ. Sabula Ne y'a ta sun de kɔrɔ. Ɲagalen bamuso da ne bamuso kulo. E kɔni b'a dɔn. Ne ba kɔni tɛ nkalon tigɛ. Ayi. Ɔ wa nin bɛɛ kɔfɛ an bɛna a mɛn k'a fɔ k'a ka kɔɲɔ kɛra sa u y'a ka furusiri kɛ. N'o dun kɛra o ye ɲagalen kɛtɔ ye k'an bila dɛ. Ee wa a fɔ ale bɛna taa sigi dugu wɛrɛ la k'an to nin ɲanibakoro in na dugu la yan. A bɛ kɛ cogo di? An n'a ye jɛ caman kɛ koyi. Mun kɛra tuguni? Mun kɛra tuguni? Fɛn ma kɛ koyi. Taa ka segin bana o tɛ mɔgɔ to dɛ. O tiɲɛ ye. E Zankɛ, ne kuma ne fɛ buru la ka kuma e fɛ file la, e m'a mɛn. Ɔ mun kɛra ɲɛfɔ ɲɛna sa kɛ Faɲɔ? Zankɛ, dɔwɛrɛ ma kɛ koyi. E ne bɔra kuma jumɛn na kabi waati tɛmɛnen? I denmuso ka ko. N y'a fɔ ye n k'i k'i jija denmuso in a don furu la. Denmuso in a don furu la. Ale bi bɛ ko o ko la, o ma ban dɛ. O tuma o dɔ yɛrɛ kɔfɛ i y'a ye dɔ wɛrɛ la. Zankɛ, ne tɛ dɔwɛrɛ f'i ye koyi. A dɔn k'a fɔ ko i bɛ malo dingɛba de da la kɔtinin sanfɛ. A tɔ ye tɛgɛ ka maga i la dɔrɔn i ka jigin dingɛ kɔnɔ. Ee Ala k'an kisi o ma dɛ. Ala k'an kisi o ma. Wa ne t'a fɔ Ala k'an kisi o ma dɛ. K'a sɔrɔ i ma nin bɔ a sira fɛ. Denmuso in n bɛ min f'i ɲɛna, a don furu la. Ne ɲɛ b'o de la dɛ. Faɲɔ, fɛn mun dilen cɛ ma ka ban o. A ma minɛ ne yɛrɛ o. N dɔgɔmuso mun bɛ kɛ? Mayama. Mayama. Ɔ ale ta den a ta denkɛnin denkɛ fɔlɔ. Awɔ, Ɔ ko n y'a d'o ma. Ne t'o kalama, e bɛ kuma fɔ k'a ko A ɲɛnabɔ. dil'o ma, u u ka olu ka maminɛ don. Nka n'a don bɛ molobaliya la, n m'a d'u ma siɲɛ kelen. Kana nin ko bila da. Furusiri bɛ kɛ ka taa d'u ma hali ni kɔɲɔ ma kɛ. Ci bila Mayama ma A sini bɛɛ. bɔtɔla di yan tɛ jɛn n'a ye. Ci bila Mayama ma sini bɛɛ a ka n'an ka furu sigi. Ni nin ma furu, ni nin ma furu, a bɛ sigi malo kɛnɛ kan. Aa ne kɔni ta ye k'i ladi ye, kuma ta ni ka segin ba mɔgɔ bɛ Diɲɛ kɛ don o don nafigi kundako. walima fɛn dɔ. Diɲɛ don o don kundako. A man ɲi. Baasi tɛ. A tɛ bila ka suma bilen koyi. N bɛ bɔ a su in na bɛɛ, n bɛ taa kuma ni Mayama ye. Yalima i ka cɛnin, o bila su in na bɛɛ a ka taa kuma Mayama fɛ. Patɔrɔn denmisɛnnin ninnu u bɛ maa dɔ don kuma la. I bɛ malo soforokun de la dɛ. I cogo dɔ i yɛrɛ la. N'a fɔ n y'a faamuya. Ne kun nan'o de f'i ɲɛna. N'o tɛ i ka gan ninnu ɲinana ma. Ayi, awɔ. A ma kɛ salon ta si ye dɛ. Awɔ kɛ. Salon, ko gan an bɛ galaka diɲɛ jigin an kɔnɔ. A bɛ kɛ cogo di?